Bon, cameraman masih entah jual. Sebenarnya bos si baik. Masih gaya foto tangannya. Wala. Fini usara. Usara apa? Mais anta kuwa ka gulu salomon nanu. Bon, abisa ko wa gulu apa? Asigoro ni dolo. Na masigoro nganya bama. Nega puashe gode. Iwara ha. Wallahi ni kadina te yele. Yoro. Si. Allah fala cuman ki. No ni kira dai. Ni lah. Ibu kan ni lah ni begini. Tu kami ni buang kami ni sanonya orang ni. Inka yang nado. Apa je lawa? Aisa ulah bebai ni jum. Afle potion na nai ni lo yang ambe bai. Apa je lah? Oh. Awan. Bai. Ni minta ubahnya flaji. Oh. Ni orang fo ni habla dorone bata. Mumi. Na salam. Wah sisa. Mata shauru na bani yemi. Itu isa. Allah kami serang foto. Ni yemi na mata shauru. Ilan. Puaka sampai. Ko wallahi puaka ko musuko hamini juga ni. Me kabila ale ne so. Ko benye. Me sigi ka lage. Ayre ba sigi ka lage. Ijore shuna yare tanga demarche mere kanya konfo. Amo maketa. Kaketa. Fatima Penta sa? No maja. Maketa. Keka. Hindi sigat ni furi lafiya. Kani pelo le bantu yebo ni lafiya. Ni ore fanya na wallahi. Ni kwa kuma ne fu. Musuko hami kumbafa. Muso mana boya kaba. Jabo la blewa. Why? Bichonere kata nchilare. Abe bisika ni bele acha. He? Mama, al bien materegala. Ah, betul masih materegala Sonia me. Allo Fatim. Ça va, sama wa. Nte Fatim ibsa wan soro suasa. Ah, kan medon. Mama, rejoy. Telecommande misadi. Betul mai fa kam soro. Papa. Sande ko ni ka kuma fe telecommande. Telecommande dalen fle. Ala ka mai kan itu. Ese ko dinema. Ne to ne ga la. Nyama ya wuli ka jang. Joma wuli. Ide lasa. Ne bra sokoro. Allah. Nyama telecommande. Ibara fe kuma ne getine na. O ne kese ke bi. Telecommande. Batang. Dia telecommande ta ga di bang. Itelia. Ba fali me ko kuboro de njuba ne ni. Betul. Sama dia ni. Wani ringa tina kana sa ne ra le chikali kata su sana na ni meni bari. Boleh jangan sih ya. Ancle, Nse, ne da wuri. Ça va? Ko kai? Donc, si. Il m'a fait ya mede. Doni in kara chila. Wallahi. Kasabi na mfaka. Kene ti yere do. Interesa. Okuma jita ofi eki kode. Fatim. Kana ni tabe ke Ni kuma. waya nafi ya ba ko Fem fabelna. To se ni kosa. Wallahi. Ni wata da be. ne na fo ko ba ya de ko su ko na ni so ko na kada. Muy koromati be. Ifene ki ta sa kana srane. Nugo na ko fon fe ngwele ne dala mata.
Oh, o tɛ baasi ye o. N b'a cɛ ka du yɛlɛma ka Ni kɛ i n'a fɔ fɛn wɛrɛ. awɔ e bɛ se k'o kɛ o. Komi Bɛɛ ni hinɛ de bɛ ne la, Fatima. wuli Wallahi. wuli k'an kɛ buru kɔnɔ. A t'o dɔn. Ni ne hami b'i la ni ne hinɛ b'i la wuli e ka ne kɛ buru kɔnɔ ba ye. Maramu. Wallahi hinɛ de bɛ ne na fɛn bɛɛ na la. E na fini so kɔrɔ. E sali a to ne ka da kɔnɔ kuma fɔ. I kan ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ mun ye e bɛ t'olu de k'i furu ɲɔgɔn ye. N y'a f'i ɲɛna dɛ. Jumɛn? N y'a f'i ɲɛna dɛ. I y'a fɔ ne ɲɛna. Ko ne ye maramu tiɲɛ yɛrɛ la ne farali la bi. Hali wolo kɔrɔmuso cɛ n'i y'a sɔrɔ n bɛ furu a ma. N tɛ jigin la o. Sigi daga wuli. Piya. I kan i bolo dɔn ni kamakɔrɔ nɔgɔlen. Ne ka muso saya de ne di cɛ ma. Ni ko ko n b'a ci ni ne ko ko n bɛ nin ci walahi a tɔ Kan'i bolo la ala bo a tɛ ye tirage in Ni sanfɛ. e ye muso ye a osé dɔrɔn. Ne tɛ n bolo la tiɲɛ So fila b'o de kɛ ne filɛ. Wallahi ne tɛ n bolo la tiɲɛ E terimuso n'a fɛn bɛ yɛlɛ la yan nɔ fɛn bɛ yɛlɛ maramu la n'i tɛ fɛn min da Mun bɛ? A to ne wallahi. ka dɔ mɛn sa. I sigi Fatima. I b'a dɔn depuis don n ye kangari da nin ye. I sigi sa terimuso quoi? nafili de. Donc e yɛrɛ nana Sigi sa quoi i sigi fɔlɔ. e nana mun de ɲini ne fɛ yen? N nana bɔ n baden na. Yɔrɔ n ye kangari da e ye k'a ye a interdit la. I ma foyi y'a la fɔlɔ. Papa dɛ. Yɔrɔ n y'a kangari da e N ye. bɛ min fana f'i ɲɛna ne terimuso de don. E terimuso. Ne terimuso de don ni ne y'a wele su fara tile kan a bɛ na ne ka wele kan lamɛn. E terimuso. I kelen ta tɛ dun ye quoi an bɛɛ jɛ de don. E terimuso dɔ bɛ se ka k'an ka dutigi ye. Hali n'a tɛ se ne m'a fɔ i k'a ka dutigi ye dɛ. Bon. E ni muso da da yɛrɛ da yɛrɛ yan bila da yɛrɛ. Ni labɔ an fɛ Da yen. yɛrɛ wuli a b'an fɛ. Ayi a tɛ se ka taa o. Wuli. A tɛ taa o. A bɛ A bɛ taa. A tɛ taa. I n'a yɛrɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ. A tɛ taa. Olu fila bɛ gɛn. N'o tɛ i n'a yɛrɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ. Wuli ka bɔ n fɛ yen Fatimi. N daga wuli. Fatimi fiɲɛ duuru e de b'o N bɛ min kɔni f'i ye i b'i ta k'i ka so kɔnɔ mɛ n'a ye ɲɔgɔn kunbɛ kari. a y'o fɔ kare kɔnɔ e ka wuli. Ale i b'a haramu na. Ta. Ale a ne ko firiti sini ko kɔngɔ bɛ mɔgɔ min na. Yɛrɛ tɛ ba e mɔgɔ min tɛ tɛ ɲininka ɲimi na. Aw tɛ yan aw b'aw ta y'aw ɲɛ na nɔ fɛn walayi aw ne tɔɲɔ ne ti yafa aw ma fɛn bɛɛ n'ala cɛ Ala yɛrɛ tɛ yafa e ma tɔɲɔna ni e y'a yɛrɛ yan I yɛrɛ ta. maramu e ma miiri dɛ. I yɛrɛ ta. Ne b'a ta piya. Mɔgɔ si tɛ bɔ terimuso nafili in dɛ o de bɛ ka sali kɔnɔna suruku. Wa de e fɛnɛ e kunkolo ka suma i ka ko dɔw fɛ quoi. N'i ye ko ye yɔrɔ min na dɔrɔn ci n'o ye e ka so de wari b'i kun a fanga b'i la. E ma se ka kuma tan di ninnu ma yɛrɛ. N'i nana dɔrɔn ci u bolo yɔrɔ bɛɛ kɛ sɔni makɔrɔni ye. N y'a mɛn o tɛ wa ɲɔgɔnna wɛrɛ de. Pɔrɛ ne tun bɛ fɛ ka taa bɔ an fɛ yen nɔ. O fɛ yen nɔ. Parce que mariage kɛra ne ba ma se ka na maa dɔ kun bɛ y'a to a ma na. O tɛ baasi ye o. Se ka taa sira b'i bolo. I t'a fɔ mobili tigi i ka chauffeur kɛ a ka taa n bila. Ok baasi tɛ n b'a wele sɔn. Ok. I y'a mɛn. Ne ye min fɔ o de bi o. Ne ka sanfɛ. A to n ta la dɛ. Ne ka sanfɛ. Karamɔgɔ den seli ma bi basi do dɛ basi yɛrɛ yɛrɛ de don karamɔgɔ ne ka ko bɛɛ ɲɔgɔn na n t'a dɔn n b'a kɛ cogo fɔ n tun bɛ muso kelen min nɔfɛ furu la o de filɛ k'i bana ko n suba ye. Mami sabali sa da ay da yɛlɛ sa da yɛlɛ man ay e ka da yɛlɛ man ala kama sa wala n se ka da yɛlɛ mami mɛw ne ye ne de mun ko a ka ɲi nɔ e ye subaga de ne ni jinɛ tɛ se ka jɛn adamadenya la ne ye mun suya de kɛ ne ye subaga ɲɛ nin ye kunna e b'i yɛrɛ dɔn ka tɛmɛ ne kan sa walayi ne ye mun ye ne de ko n k'a ka ɲi nɔ n tun bɛ muso kelen min nɔfɛ furu la o de filɛ k'i bana ko n suba ye ko n ye jinɛ ye karamɔgɔ n bɛ fɛ ka n ka dɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ la min ye nin ma bɛ diya n ye. Basi tɛ n'i ka kuma mɛn bon anw bɛ yan ni ngotɔ nana an bɛ appelé de fɔlɔ k'a lajɛ n'an ye min y'a faamu an b'o ɲɛ f'i ye. Tarawele i bolo bila ka buguri la a da karamɔgɔ bi de i yɛrɛ kun ka nin buguri da kalan to kalanden bolo i yɛrɛ kun ka nin lajɛ. a kalanna o nka a n'i ko ten n b'a da basi tɛ kalanna e ka ta ne k'a da. i yɛrɛ ka da walayi i yɛrɛ ka da. Ne tɔgɔ de
Liga Corporal, la Ubica, la Isani kile maramu mama akara fama ko ne de bashi tila ko mama isi akli bene ne akli bila ne be kasiri fare ne mama ne ka ko kerani mo kili mata bonni ifa ko ne ma ko ne sinta ka da dala ko ne bitanga mi no de soro akali ka de ne no ga boppa ba ko na mama me boppa ba ko ameta mi maram e be kene ma ne be kamana gane beni mama ne furle me chemi ma na fulu yere de ba ko maramu wallahi Allah ne ba odun jara ne ko ni maram illa fiara ki chenye ne mansoro nche koromso fulu me chemi ma ntaran furu suru de ma Allah ni ci Allah ya unta kanye koy ngo bagma ne bene bolu wallahi ne odi fo ngone ngania de bende no fe wallahi fo no asoro ngania juguya de bene kono mama ibaro plan B sisa ibita yela manifi ni fatu ya kan fatu yange ne fabe kokuna odume songa janye kwani ni place be place be ichebe so itaji Nebe étagire kono. Echebe so. Ni sinamso na do. Ne chebe ne kamangoro di. Sinamso ko impesa. Ne bi ke do mburanya do tajo. Ne chebe yande. Maram no kon ko. Ba soso ne chete saka ne soso sa. Wa ne te duma fe fa ibile tukuni ko ni. Ne ta soko. Allah. Oh la ibaro mi bebia. Ne tabi valise kel na be ko nema. Ola ne talo ko kuma fai. Na chega chadre bi podi. Problem fuita. Mama, ali femitini. No cheya piete. Ntara nyi kamele faka chogomi. Mo fene kunchi. Kaka na folota. Kaka ba nege kwa ka duki to kola folo. Kana pa ka sura ma duki to kola de. Allah. Ebe ne non sa. Ine lamoni chogomi. Ne be ko sira ni takama. Abana. O de kadinyo kosobe. Na yake sinamsui. Me na foli. Mala na kelengele. Fla. Saba. Allah. Na da fara durla dron modi mbama. Ne de. Keri bai. Papa toy. Ne ere sigilen ba le kuna ka segen bakato ya na ka fantanya ne yoro furane ni ba valere ka boma ni ba ko ke wala san ko be se ke la do ne place soro ka ba amane gea ya kungo de ya bolo na kadi akan na balo era shi kono ni mago foi ta la tuguni idem so kera fe ne kun joro me ne ko kele mi ka ba kele fe ne joro ko me fe ko kele mi ne place ne kun joro me no de ne obe baraka ba Nyenga téléphone do korana sinon nanga mariage ka photo illa mais comme il n'attend fait gaba meta chamuru kel na ben 600 ko blambanya abana tere musu na fikin do bene sina muso bolo mama fem ne ben blaji wo fe kana bla ne re bene kendu kuma sira ni fe be duguma barani ka beta soko ala na tere muso te nyokon kan fo okoro ko ngana kele ka kana kele ni yake kele jama betani to koy aso ambake duguma sira e okay ala de Allah ne ko ko bata wayre taramni ko sa ko imbora na bora fo ne be lafiya ne ko mbola kan laje kan ki bara mai dai kuloka mina tayan papa kana judo ta Mana fana jugo ya papa kon tes bula mana so la kena ma ta ibe dai te do ne ka dugu na ka ne ballo to ya